Luqman aya 33. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye kari su ye, hijiriya 1446, saharu jumada al akhiri, min ye hijiriya san kalo wɔɔrɔnan, bi su ɲɛ 21 na ye. Miladi nasaraw ka jate 2024 san kalo 12nan, bi su ɲɛ o 22nan ye. An bɛ Dawudabugu masjid Rajaw, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده إلى آخر الآية. Ni aya min filɛ nin ye, Ala ye hadamadenw bɛɛ wele k'u bagabaga, k'u waaju, k'u lasira. O kɔfɛ ka na kuma dɔ fɔ hadamadenw ye. O kɔfɛ ka na aya laban ni hadamadenw lasiralen ni waajulu ye tuguni. يقول تعالى منذرا للناس يوم المعاد. Ala b'a fɔ masa min kɔrɔtalen don, n'a ye hadamadenw bagabaga sagiri don ye, wa amira lahum bitaqwa wal khawf minhu. Ala ye hadamadenw yamaruya k'u ka sira ale Ala ɲɛ, u ka jɔrɔ ale Ala kɔrɔ, wal khashyat min yawmil qiyamah, min yawmil qiyamati, ani u ka sira qiyama don fana ɲɛ. Ni hadamadenw bagabaga sagili don ye, k'u yamaruya u ka sira Ala ɲɛ, k'u yamaruya u ka sira yawmal qiyama don ye. Ala ko ya ayyuhan nas, a ko hadamadenw, kurtibu ko muslimuhum wa kafiruhum, min ye silamɛ ye, min ye kafiri ye, Ala ye mɔgɔw bɛɛ de wele. A ko hadamadenw, taqu rabbakum, a ye sira a tigi Ala ɲɛ. An ko Ala ɲɛ siranya golobari ye mun ye? Imtisali awamirillahi wa ijtinabi nawahihi. Ala ye yamaruya ni min ye k'o kɛ, Ala ye fatanya min na k'o to yen. Nin de tɔgɔ ye ko Ala ɲɛ siranya a gorobali. A ye sira aw tigi Ala ɲɛ. Waghshaw yawma, a ka sira don fana ɲɛ. O ye don jumɛn ye? Yawmal qiyama don. Yawma la yajzi walidu an waladihi, don min bangebaga tɛ se ka foyi ɲa den ma ye. Wala mawuludu huwa jaji an walidihi shay'a, e den fana i tɛ se ka foyi ɲa i bangebaga ye. Bun Kasir ko la yajzi walidu an waladihi, ay law arada an yafdihi bi nafsihi lama qubila minhu. Ni denfa bangebaga n'a a y'a laɲini kiyama don ko a b'a den kunmabɔ ni a yɛrɛ ye, o kunmabɔ in tɛ minɛ a ye. Ni bangebaga y'a ɲini kiyama don kan, a ko ne den minɛlen min filɛ nin ye, ou bien lajaba min bɛ n den kan, n bɛ n den kunmabɔ ni n yɛrɛ ye, Ala t'o minɛ a ye. Wa kazalika alwaladu law arada fidaa walidihi bi nafsihi lam yutaqabbal minhu. A b'o cogo de la ni den fana y'a laɲini ko a b'a a bangebaga kunmabɔ ni a yɛrɛ ye, o tɛ minɛ a ye, Ala t'o minɛ a ye. Tuma min Ala ye nin fɔ, summa aada bilmawijati alayhim, o kɔfɛ Ala sagilen wajuli in kan hadamadenw ye. Aya damina ye hadamadenw waju. Nin kuma fɔlen kɔfɛ u ye, a sagira k'u waju tuguni. A ko inna wa'da llahi haqqun, ayiwa a k'a dɔn hadamadenw Ala ka lahidu ye tiɲɛ de ye dɛ. Lahidu juma, kiyama, sakakunu, ɲininkali, fɛsɛfɛsɛli, sarali, siratu, arijanna, jahannaba, Ala ka lahidu ye tiɲɛ de ni kununi ye kiyama dɛ. Fala taghurrannakum li hayatu dunya, awa diɲɛ ɲɛnamaya ye a kana aw marasa dɛ. Ay la tulhiyannakum bitumaninati fiha, basigi ni mafantiya min bɛ aw bolo diɲɛ kɔnɔ, o kana aw nɛgɛ k'aw marasa k'aw sogola an daril akhirati, ka bɔ lahara so in ɲɛɲinini ma dɛ. Diɲɛ damu, diɲɛ mafanti, o kana kɛ sababu k'aw marasa ka bɔ lahara so ma dɛ. A ye baara kɛ lahara so ye dɛ. Diɲɛ kana aw marasa k'aw bɔ lahara so baara ma. Wala yakhurannakum billahi algharur, awa marasalikɛla in, nɛgɛlikɛlaba in, o kana aw nɛgɛ dɛ. Yaani shaitan, shaitan kana aw nɛgɛ dɛ. Fa innahu yaqurru ibni adama wa ya'udduhu wa yumannihi wa laysa min jalika shay'un. Shaitan filɛ, a bɛ hadamaden marasa, a bɛ lahidu ta ye, a b'i lanata k'a sɔrɔ o foyi tɛ. Ala ye yafa masa de ye sa, i sago kɛ, i ni dingo kɛ, i ka ɲɛnamaya kɛ, Ala ye yafa masa de ye, o ye nɛgɛli ye. Ala bɛ yafa ma sa, Ala bɛ yafa ma yawmal qiyama don, ka lahidu fu ta ye k'i lanata. Walaysa min jalika shay'un, k'a sɔrɔ foyi tɛ. Bali kama qala ta'ala, a bɛ komi ni Ala ko masa min kɔrɔtalen don, ya'idduhum wa yumannihum wa ma ya'idduhum shaytanu illa ghurura. Ala ko sɛtanɛ b'a kɛ ka hadamadenw lahidu ɲɔgɔnya, a b'u lanata, mais sɛtanɛ t'a kɛ k'u lahidu ni ɲɔgɔnya foyi ye ni marasali tɛ. Ala bɛ junubu bɛɛ yafa sa, nin ye junubu fitinin ye, baasi tɛ nin kan, junubu yafa masa de Ala ye, lahara Ala b'i ka junubu yafa i ye, k'i nɛgɛ k'i marasa. Wala ni aya ye wajuli ye hadamaden kelen kelen i yɛrɛ makaran, i bɛ min bili ɲɛ lahara i k'o dɔn, i b'i ka lahara baara min kɛ i ka ɲɛnamaya o dɔn. N fa de ko n k'a ko ten, n fa bɛ ten de, n ba bɛ ten de, ne bangebagaw bɛ ten de, o tɛ fɛn ɲɛ mɔgɔ ye lahara dɛ. I ni Ala bato cogo ɲuman ka se Ala ma lahara, o de ye kisi ye. Den tɛ se ka fɛn ɲɛ bangebaga ye, bangebaga tɛ se ka foyi ɲɛ den ma ye. O den ni bangebaga sinji dan ye, masurunya dan ye, ɲɔgɔn hinɛ dan ye de bangebagaya ni denya. O ma fɛn ɲa yɔrɔ min, seku n karamɔgɔ, a tɛ jamu la, a tɛ jamana la, a tɛ dugu yɛrɛ la, k'i nɛgɛ, k'i marasa, k'i halaki, k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ di o ma, k'i ka diɲɛ nafolo di o ma, k'i dusukun di o ma, k'i ka lagara tiɲɛ, ko lagara don ko karisa n'a ka kalandenw ciden n'a ka jama u bɛ lagara don, karisa ye anw garanti ta, a b'an don arijanna kɔnɔ, karisa y'anw ka garanti ta k'an kisi ka bɔ jahanaba tasuma ma. Ala yɛrɛ de ka kuma filɛ nin ye. Balima surunya ani ɲɔgɔn hinɛya dan ye bangebagaya ni denya de ye. Den tɛ se ka foyi ɲa bangebaga ma kiyama, bangebaga fana tɛ se ka foyi ɲa den ma kiyama. Bari ka ɲɔgɔn mako dilan de yɛrɛ tɛ dɛ. Yawma yafiru lmaru min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Ka fɛn ɲa ɲɔgɔn ma o yɛrɛ tɛ dɛ, a bɛ boli ɲɔgɔn ɲɛ dɛ. Den bɛ boli fa ɲɛ, yawma yafiru lmaru min aqihi, mɔgɔ bɛ boli balima ɲɛ kiyama don, wa ummihi, i bɛ boli i ba ɲɛ kiyama don, wa abihi, i bɛ boli fa ɲɛ kiyama don, wa sahibatihi, i bɛ boli ɛwa i furumuso ɲɛ kiyama don, wa banihi, i bɛ boli denw ɲɛ kiyama don, likulli imri minhum yawma idhin sha'nu yughni. Mɔgɔ kelen kelen bɛɛ kiyama don ko b'i bolo, ko b'i yɛrɛ yɛrɛ bolo, i yɛrɛ na kunkan ko o y'i wasa, o bɛ kariya ka bɔ mɔgɔ tɔw ka kunko ma kiyama don. Wattaqu yawma la tajzi nafsu an nafsi shay'a. Aya wɛrɛ kɔnɔ Ala ko a ye siran don ɲɛ, don min ni tɛ se ka foyi ɲa a ɲɔgɔnna nin ma. A ye ciden ka hadisaw fɔ ka tɛmɛ. Don dɔ la ko Kurayisi jama, a y'a yɛrɛ tanga ka bɔ jahanaba tasuma ma, n tɛ se ka foyi ɲa aw ye kiyama. Ya bani Abdul Manaf, Abdul Manaf denw, a y'a yɛrɛ sira jahanaba tasuma ma, n tɛ se ka foyi ɲa aw ye lahara. Bari Mutalabi, Mutalabi denw, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi jahanaba tasuma ma, n tɛ se ka foyi ɲa aw ma lahara. Abbasu ciden binankɛ, i yɛrɛ kɔlɔsi jahanaba tasuma ma, n tɛ se ka foyi ɲa i ma lahara. Safiyatu ciden tɛnɛmuso, i yɛrɛ kɔlɔsi jahanaba tasuma ma, n tɛ se ka foyi ɲa i ma lahara. Fatumata Muhamadu denmuso, i yɛrɛ kɔlɔsi jahanaba tasuma ma, n tɛ se ka foyi ɲa i ma lahara. Nin ye ciden ka hadisa sahalenw ye. Hadisa dɔ la ko Fatumata ma ko n ka diɲɛ nafolo min bɛ n bolo, n deli o la, n bɛ se ka min d'i ma, n b'o d'i ma, mɛ lahara n tɛ se ka foyi ɲa i ma. Mɔgɔw dɔ sɔrɔla an ka jamana ninnu kɔnɔ, n'an bɛ ɲɔgɔn halaki dɔrɔn, ko olu bɛ se ka hadamaden ka ko ɲɛnabɔ lahara, olu y'i garanti, u bɛ n'u salira mɔgɔ min kan dɔrɔn k'e donna arijanna kɔnɔ. Ciden salira Abdalayi bun Ubay bun Salulu kan, a tun bɛ sali ciden yɛrɛ de nɔfɛ, ciden ka misiri la, a bɛ jakaw bɔ a nɔfɛ, a bɛ kɛlɛ finanse a nɔfɛ, a bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la a nɔfɛ. Mɛ a kɛra munafaka ni munafaka b'a dusukun kɔnɔ, ciden salira kan, mɛ a bɛ jahanabaden bɛɛ duguma. Ciden yɛrɛ de salira kan ka sagi k'a ka doloki don a la kasanke, a suturalen kɔfɛ ka jɔ a ka kaburu kan ka duwawu k'a ye, mɛ nin si ma fɛn ɲ'a ye. Ala ye aya jiga k'i nin n'a ɲɔgɔnna kana salila k'a bara, ni nin n'a ɲɔgɔnna sara kana salila k'a bara. O dusukun kɔnɔ kafira ni ala ye dɛ, ka kafira ni ciden ye. Ciden salira mɔgɔ kan ni a ma ala baara kɛ, a kɛra jahanaba kɔnɔ. E bɛ tugu mɔgɔ nɔfɛ dɔrɔn, i tɛ sali yɛrɛ, i tɛ sun yɛrɛ, ala sɔsɔ sugu bɛɛ bɛ e bolo. I dalen tɛ ala ko yɛrɛ la, i dalen tɛ ciden ko la, i dalen tɛ ciden ka sunna la. Ko mɔgɔ dɔ salira e ka dɔrɔn ko e bɛ arijanna, u bɛ kɛ e bɛ mɔgɔ dɔ nɔfɛ, o mɔgɔ min yɛrɛ tɛ kuranɛ kan, tɛ sunna kan, ko o bɛ e garanti lahara. Ala ye min ci n'a ni diina nana, O y'a fɔ mɔgɔw ye, n tɛ se ka foyi ɲɛ i ma lahara dɛ. Kuranna jiginna min kan, Ala bɛ wahu ci min ma, o ko o tɛ se mɔgɔ ka kunko kɔrɔ lahara. Mɔgɔ sɔrɔla e bolo, farida salilaw tɛ na cogo la, farida jakaw tɛ na o cogo la, farida hiju tɛ na cogo la, jaka tɛ bɔ a cogo la, ko o bɛ se ka e garanti ta kiyama. Ninnu ye hakilina sugu jumɛnw ye? Non, balima, n bɛ Ala deli, Ala ka hinɛ an na dɛ. Kuranna ka kalan ka faamu, baara ka kɛ n'a ye. Ala ka kuma de filɛ yan dɛ. Nin tɛ hadisa ko ye, nin tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kuma ye. Ala de ko yomali kama don, bangebaga tɛ se ka foyi ɲa den ye, den tɛ se ka foyi ɲa a bangebaga ye. Awa, ko nin diɲɛ ɲɛnama kana marasa dɛ. Diɲɛ ɲɛnamaya min filɛ nin ye, a kana aw marasa, setani kana aw marasa. Ala ta ye mun ye, a y'a ɲini a k'a kɛ. Ciden ta ye min ye, a y'a ɲini a k'a kɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ahan. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. إن الله عنده علم الساعة. Kiyama jɔ wagati, o dɔɔni bɛ Ala kelen pewu de fɛ. Diɲɛ bɛ wuli don min, kiyama bɛ jɔ don min, o dɔɔni bɛ Ala kelen pewu de fɛ, danfɛn t'o dɔn. Wa yunazilu lqaisa, Ala de bɛ sanji jigin. Sanji jigili tɛ danfɛn bolo, danfɛn t'a jigi wagati dɔn. Wa ya'lamu ma fil arham, denso fɛn o fɛn ye fɛn musoma musoma bɛ yen, a denso min b'a kɔnɔ, cɛ don, muso don, silama don, kafiri don, a si bɛ ka ja, a si ka surun, den ɲuman bɛ wolo, a ɲuman tɛ wolo, denw bɛ timmɛ ba kɔnɔ, a tɛ timmɛ ba kɔnɔ, Ala kelen pewu de b'o dɔn. Den min bɛ denso kɔnɔ, Ala kelen pewu de b'o dɔn. Wa ma tadri nafsu maza taksibu gada, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ min baara sini. E bɛ se ka miirila dɔ miiri kɛ, sini bɛ nin kɛ, sini bɛ nin fɔ, sini bɛ taa yan fɛ, mɛ est ce que a dankɛnɛ b'i kɔrɔ? Mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ min kɛ sini. Wa ma tadri nafsu bi ayi ardi tamut, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ sa yɔrɔ min fana. Ne wolola yan fɛ, ne wolola nin yɔrɔ masina de, i b'o dɔn, mɛ ne bɛ sa yan fɛ, mɔgɔ si t'o dɔn. Inna Allaha alim, Ala ye dɔɔni masa de ye, kabiru, Ala bɛ kow kɔnɔna ni kɔnɛlama u kɛnɛma, Ala b'a bɛɛ dɔn. Hajihi mafatihul ghaib, ninnu de ye ko dogolen ka kilew ye. Allati istasara Allahu taala bi ilmiha, ko dogolen minnu nu Ala de kɛrɛkɛrɛnniw dɔɔni ye, ni Ala tɛgɛ dɔɔni tɛ mɔgɔ si bolo. Fala ya'lamuhu fala ya'lamuha ahadun illa ba'da ilamihi ta'ala biha. Nin ko duuru min filɛ nin ye, danfɛn si tɛ ninnu dɔn fo ni Ala kɛlen kɔfɛ k'i ladɔnniya u la. Ni Ala de m'i ladɔnniya la, i t'u dɔn. Fa ilmu waqti sa'ati la ya'lamuhu nabiyyun murassalu wala malakun muharrabu. Diɲɛ wuli wagati, nabi ɲuman t'o dɔn, nabi ɲuman min ye ciden ye, malika t'o dɔn, malika minnu gɛrɛlen bɛ Ala la, najuma ciden t'o dɔn, malika t'o dɔn, malika minnu gɛrɛlen bɛ Ala la, malika t'o dɔn. La yujalliha liwaqtiha illa huwa. Kiyama jɔ wagati kɔni tɛ bange danfɛn si de, mɔgɔ si de, fo Ala. Ala kelen pewu de b'o dɔn. A jɔ wagati bangelen tɛ mɔgɔ si ye, foyi ye danfɛn si ye, Ala de b'o dɔn. Wa kazalika inzalul qaish, a b'o cogo la, sanji jiginni, la ya'lamuhu illa Allah, mɔgɔ si tɛ sanji jigili dɔn ni Ala tɛ. A jigi wagati, mɔgɔ si t'a dɔn ni Ala tɛ. Walakin mɛ ija amarra bihi. Ija amara bihi alimatuhu almalaikatu almuwakkaluna bijalika wa man sha Allah min khalqihi. Mais ni Ala ye ɲamarali kɛ ni sanji nali ye, a bɛ malika mun bɛ sanji kibaruya la, a b'a ladɔnniya a la, ani mɔgɔ min ye Ala diya, a b'i ladɔnniya a na wagati la, n'a y'a laɲini ka na a wagati ka nati wagati min. Wa kajalika la ya'lamu ma fil arham, a b'o cogo la min bɛ denso kɔnɔ, mɔgɔ si t'o dɔn. Mimma yuridu an yakhluqahu an yakhluqahu ta'ala siwahu, min bɛ denso kɔnɔ ni Ala b'a fɛ k'a da, mɔgɔ si t'o dɔn ni Ala kelen pewu tɛ. Walakin ija amara bi kawnihi jakara aw unsa aw shaqiya aw shahida alima al malaikatu al muwakkaluna bizalika. Mais ni Ala ye ɲamaruyali kɛ ko den a ka kɛ cɛ ye ou bien a ka kɛ muso ye, ou bien ni kunnango de don, ou bien ni kunnadi de don, malikiya min bɛ denso kibaruya ani denko kibaruya, Ala b'o ladɔnniya o la. O man sa min khalqihi, ani mɔgɔ min ye Ala diya a ka jɔnw na. O ka jali ka bɔ o cogo la, la tadri nafsu ma ja taksimu qada fi dunya aw ukhraha. A b'o cogo kelen na, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ min kɛ sini, i ka diɲɛ ko dɔ wa i t'a dɔn, i bɛ min kɛ i ka lagara ko de la, i t'o dɔn. O ma tadri nafsu bi ayi aradi tamutu, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ sa dugukolo min na, a fi baladiha aw khayrihi min ayi biladin lahi kana, yala e bɛ sa i yɛrɛ ka wolo dugu dɔ de wa, ou bien i bɛ sa dugu dɔ de la Ala ka dugu la wa, i t'o dɔn. La ilma li ahadi bi jalika, dɔnni tɛ mɔgɔ si bolo ninnu na. Wa hadihi shabihatu bi qawlihi ta'ala, ni aya ani Ala ka aya in de ye kelen ye. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa. Ala ko ko dogolenw kile dɔɔni bɛ Ala de bolo, mɔgɔ si tɛ o ko dogolenw dɔn ni Ala tɛ. وقد وردت السنة بتسمية هذه الخمس مفاتيح الغيب. سنة نانا حديثا نانا كان نكو دورو وله كوكو دوغلين ككيلو. أن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال من عبد الله بن عمر ما أقول لك تشيدن قال لك تنونا كشباك مفاتيح الغيب خمس لا يعلمهن إلا الله. A ko ko dogolen kile ye duuru de, mɔgɔ si tɛ olu dɔn ni Ala tɛ. Inna Allaha indahu ilmu sa'ati, kiyama jɔ wagati dɔnni bɛ Ala de fɛ. Kelen. Wa yunazzilu al-ghaysa, Ala de bɛ sanji jigin, danfɛn tɛ sanji jigin, danfɛn tɛ sanji jigin wagati dɔn. Fila. Wa ya'lamu ma fil arham, min bɛ denso kɔnɔ Ala de b'o dɔn, danfɛn t'o dɔn. Naani. Saba. O ma tadri nafs ma ja taksibu qada, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ min kɛ sini ka diɲɛ ko ni ka lahara ko la, Ala kelen pewu de b'o dɔn. O ma tadri nafs bi ayi aradin tamutu, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ sa duurunan, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ sa dugukolo min kan. Inna Allaha alimun khabir. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, karisa min Abi Hurairata ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, ko Ala ka ci da, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, kana yawma barijan linnas, ko don dɔ la ciden tun bɛ kɛnɛ ka mɔgɔw ye. Ij atahu rajulu yamushi, cɛ dɔ nana ciden ma, b'a kɛ ka taama ka na. Faqala ya Rasulallah ma li iman, a ko Ala ka ciden limane ye jumɛn ye? قال تشيدن قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ولقائه وتؤمن بالباس الآخر. تشيدن كل من يمني يكلم من الله يكاد الله لكو الله بي كلمة ناني الله بكو دمدو دي نيفي الإيمان بربوبيته والإيمان بإلهيته والإيمان بأسمائه وصفاته والإيمان بوجوده. من كناني الإيمان بوجوده دالكو على بي Walimanu bi rububiyatihi, da la ko Ala de ye danfɛn bɛɛ da. Walimanu bi uluhiyatihi, da la ko bato bɛ kɛ Ala kelen pewu de ye. Walimanu bi asma'ihi wa sifatihi, da la ko mankutu ɲumanw ni tɔgɔ ɲumanw bɛ Ala la, a yɛrɛ ye minnu sabata a yɛrɛ la. Nin de ye ne ka limana ni Ala ye. Wa malaikatihi, ani ka limana ni Ala ka malikaw ye, jumulata wa tafsila, ka limana Ala ka malika bɛɛ ye, i bɛ min dɔn, i tɛ min dɔn. Tafsila, i bɛ minnu tɔgɔ dɔn, u b'u ka baara dɔn, i ka limana n'u ye. Jibrila, ale tɔgɔ de ye Jibrila, ale bɛ wahawu kibaruya de la Ala ni cidenw ni ɲɔgɔn cɛ, i ka limana n'a ye. Mikaila, ale ye malikiya de ye, sanji kibaruya ni falenfɛnw kibaruya de b'o bolo, i ka limana n'o ye. Israfil, i ka limana n'a ye, buuru kibaruya de b'ale bolo, n'a bɛ buuru fiɲɛ, diɲɛ bɛ wuli, a bɛ buuru fiɲɛ, kiyama bɛ jɔ. Malakul maut, i ka limana n'a ye, ninbɔ kibaruya de b'ale bolo, n'i ma fɛn n'i ma fɛ, ale de b'i nin bɔ. Malakul maut tɔgɔ min bɛna ko Anzarayilu, o ye siraliyatu de, malakul maut de don. U b'a fɔ nin de ma ka limana ni malikaw ye, jumulatan wa tafsila. Wa kutubihi, i ka limana ni Ala ka kitabu jiginnenw ye, jumulatan wa tafsila. Ala ye kitabu kitabu jigi, nabi ɲuman nabi ɲuman, ciden ciden, Ala ye kitabu kitabu jigi, i ka limana n'o ye. Tafsila, i bɛ kitabu minnu dɔn, i ka limana n'u ye: Qur'an, Taureta, Injila, Jabura, Sufu Ibrahima, Sufu Musa, i ka limana ni ninnu bɛɛ. Wa rusulihi, i ka limana ni Ala ka cidenw ye, jumulatan wa tafsila. Ciden bɛɛ, Ala ye ciden ciden ci, i ka limana n'a bɛɛ ye, i bɛ minnu dɔn, i ka limana n'u ye, n'u tɔgɔ fɔra Kuranɛ kɔnɔ. Wa liqaihi, i ka limana ni Ala ka kunbɛnɲɔgɔnya ye kiyama. Wa tumina bil bas li akhiri, awa lahara kununi, i ka da fana la, i ka da lahara kununi fana la. Awa limana ye nin de, n balimaw, min ye aqidatu ahli sunna wal jamaa, a bɛ ninnu de kan. Sheikhul Islam Ibn Taymiya, aqidatu ahli sunna wal jamaa, a bɛ a ko a bɛ ninnu de kan. Ni mɔgɔ min dalen bɛ ninnu na, a bɛ komi ahli sunna wal jamaa ka aqida b'i bolo. Tuma min a ye limaniya fɔ a ye, qala ya rasulallah mali islam, ɲininkalibaga in ko ciden ma, awa ko silamɛya fana jumɛn? I ye limaniya fɔ, silamɛya jumɛn ye? Qala al-islam an ta'budallah wa la tushrika bihi shay'a. A ko silamɛ min ye i ka Ala kelen pewu bato, i kana foyi fara Ala kan. Nin ye seere kuma fila ye. Wa tuqima salata, i ka salli nata cogo la fila. Wa tuti jakata, i ka jakka bɔ, a kan ka di minnu ma, jakata mafurudatan, farda jakka, i k'a bɔ, a kan ka di mɔgɔ minnu ma, i k'a d'a ma. Wa tasuma ramadana, i ka sunkalo sun. An ko nin de ye silamɛya ye. Ni ɲininkalibaga Jibrila ka hadisa ja in de filɛ nin ɲɛ minɛ, a ka riwaye de ka ca. Ni riwaye a bɛ Bukari, Muslimu kɔnɔ, Bunkasiru ye ni riwaye de sama, a ka riwaye ka ca, hadisa jan na. Donc o de y'a to n balimaw, n'u ko al-imanu wal islam, n'u nana al-imanu wal islam, limaniya bɛ tafsiri kɔnɔna baaraw la, silamɛya bɛ sarahu ka tafsiri kɛnɛmana baaraw la. Mais ni limaniya dɔrɔn fɔra yɔrɔ la, silamɛya dɔnna kɔnɔ. Ni silamɛya dɔrɔn de fɔra, limaniya dɔnna kɔnɔ. Mais n'u farala ka bɔ ɲɔgɔn na, limaniya bɛ kɛ kɔnɔna baaraw ye, silamɛya bɛ kɛ kɛnɛmana baaraw ye. Jibrila hadisa in de y'o fɔ an ye. Faqala ya rasulallah mali ihsan, a ko Ala ka ciden, ɲumanya fana ye jumɛn ye? Qala al ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takunu tarahu fa innahu yaraka. Ni hadisa min maratibu dini, u b'a bɔ ni hadisa de la, maratibu dini, diina ka marataba. Saba de don. Marataba fɔlɔ, jɔnsen 6 b'o la. Marataba filanan, jɔnsen 5 b'o la. Marataba ewa sabanan, jɔnsen 2. Marataba fɔlɔ mun ye? Aliman. Limanuya ye jɔnsen joli ye? 6. An tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Limaniya jɔnsen ye 6 de. Marataba fɔlɔ, ale jɔnsen ye 6 ye. Marataba filanan, al islam, ale jɔnsen ye 5 ye. An tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqimu salat wa tutu zakat wa tasumu ramadan wa tahujju baytillahi wa tahujju baytillahi al-haram. Silamɛya, ale jɔnsen ye 5 de. Arkanul islam, arkanul ihsanu an ta'budu allaha ka'annaka tarahu fa in lam takunu tarahu fa innahu yaraka. Ale ye 2 ye. I ka Ala bato k'a kɛ komi i ɲɛ de bɛ Ala la. Mɛ n'i ka ɲɛ tɛ Ala la, i ka dankaniya ma se o ma, i k'a dɔn Ala ɲɛ bɛ e la. Qala ya Rasulallah mata saatu. O kɔfɛ, ɲininkalikɛla in ko ciden ma ko diɲɛ bɛ wuli, kiyama bɛ jɔ wagati juma? Qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. A ko ɲininkalibaga min ɲininkara tɛ nin dɔn ka tɛmɛ ɲininkalibaga kan. Maana ne e min ye ne ɲininka ani ne min ɲininkara, kiyama jɔli wagati dɔɔni, an bɛɛ ye kelen ye o la. N t'a dɔn ka tɛmɛ i kan, i t'a dɔn ka tɛmɛ n kan. Maana an si t'o dɔn, ne ni e si t'o dɔn, an tɛ kiyama jɔ wagati dɔn. Walakinni sauhaddisuka ani ashiratiha, min bi a ka ewa taamasiyɛnw fɔ i ye. Kiyama bɛ jɔ wagati min, ne ni e si t'o dɔn, min b'a taamasiyɛnw f'i ye. Ija waladatil ammatu rabbataha, ni ija waladatil ammatu rabbataha, ni jɔnmuso n'a y'a matigi wolo, o ye diɲɛ wuli taamasiyɛn. Tafsiri caman, sarahu caman bɛ nin yɔrɔ la hadisatigiw bolo. Dɔw ko diɲɛ laban, jɔn de bɛna caya, jɔn dɔ bɛna caya fo e bɛ jɔn dɔ maralen bɛ e bolo, e den dɔ ye hɔrɔn ye, e ka jɔn de ye o wolo i ye, den ye hɔrɔn ye. Ni fa sara, den ye hɔrɔn ye. Donc a ba ye fa ka jɔn ye, i fa ka jɔn ye e mun ye, e ka jɔn dɔ. Jɔn y'a den a matigi wolo. Dɔw y'a fɔ nin ye, dɔw fana y'a sara ko ayi, diɲɛ wagati laban e furu faw ewa denw ka baara kɛ faw ye dɛ, faw de bɛ ewa baara kɛ denw ye, denw bɛ sigi, u bɛ da. Den de kan ka i fa lafiya, fa ka sigi, e ka baara ka boli boli ka ɲini ka na d'a ma. Komi diɲɛ laban, denw de bɛ sigi, u bɛ da, faw de bɛ a ɲini ka na d'a ma k'u balo. Harisa sarawbagaw dɔw y'a kɛ nin ye, denw de bɛ faw mara. O de kɛ e k'i ka den mara, olu de bɛ e mara. Dɔw y'a kɔrɔkɔ ye, a k'o ye diɲɛ wuli taamasiyɛn dɔ ye. Ni jɔnmuso n'a y'a matigi wolo, ayiwa, fa yi an fajaka min asiratiha, o ye kiyama diɲɛ wuli taamasiyɛn dɔ ye. Wa idha kana al-huffata al-uratun urasa an-nas, taamasiyɛn filanan ye mun ye nin na? Sennankolonw, feeretɔw, hari fini tɛ minnu kan na, ni olu de labanna k'a kɛ hadamadenw ɲɛma ye, n'u bɛ mɔgɔw mara, diɲɛ wuli taamasiyɛn de don. Maana fɔlɔ, mɔgɔ minnu sennankolo tun bɛ taama, hari samara t'u sen na, feerebɔ t'u bolo fantanya kosɔn, ni olu de nana ka kɛ setigiw ye, fo olu de bɛ mɔgɔw mara, olu de ye mɔgɔw ɲɛmaw ye, a dɔn ko diɲɛ wuli taamasiyɛn don. Fajaka min asiratiha, o ye diɲɛ wuli taamasiyɛn. A bɛ hadisa na cogo dɔ la: wa an tara al-huffata al-urratan yatatawaluna fil bunyan. N'i ye sennankolonw ye, feeretɔw, fini tun tɛ min na ka kɔrɔ, bɛ gɛnnikɛlaw, ni olu de donna dugubaw la ka se sɔrɔ, u bɛ etasi janw jɔ. Ha, kiyama diɲɛ wuli taamasiyɛn don. O bɛ yen sisan, ou bien o tɛ yen? Etasi jɔbaga, n'u ye etasi jɔbaga caman bin, n'i ye kɛmɛ kɛmɛ sara, n'i y'a jɔ, i b'a sɔrɔ 80 bɛɛ fa tun ye fantanw de ka mɔgɔ fɔlɔ tun ye fantanw de ka kɔrɔ. Olu nana dugubaw la, u ye se sɔrɔ, u ye etasibaw jɔ. N'i ye sennankolow ye, feeretɔw, ni olu bɛ kɔgɔjanw, u bɛ ɲɔgɔn da yetatawaluna kɔrɔ mun ye? N'u bɛ ɲɔgɔn da esati etasi jan jɔli la, ka etasi jan jɔ, o tɛ dɛ. Yetatawaluna, nin bɛ fɔ ne ka dɔ jɔ a ka janya karisa ta ye, karisa b'a fɔ ne fana ka dɔ jɔ a ka janya karisa ta ye. Yetatawaluna, ɲɔgɔn da soja jɔli la, fantanw ɲɔgɔn da soja jɔli la, sennankolonw. Fɔlɔ mɔgɔ minnu tun sennankolon tun don, ni gɛnnikɛlaw de don, u bɛ misiw ni baw ni ɲaamew de nɔfɛ kungo kɔnɔna la k'u gɛn. N'i y'a ye olu de bɛ dugubaw la, u bɛ ɲɔgɔn da etasi jan jɔli la, diɲɛ wuli taamasiyɛn don. Fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah. Nin taamasiyɛn nu ciden y'o fɔ, a ko ninnu bɛ duuru la, duuru min ni mɔgɔ t'u dɔn ni Ala tɛ. Inna allaha indahu ilmu saati. Ala diɲɛ wulili wagati dɔɔni bɛ Ala de bolo. Wa yunazilu alkhaisa, Ala de bɛ sanji jigin. Wa ya'lamu ma fil arham, min bɛ denson kɔnɔ Ala de b'o dɔn. Ale aya ka taa aya laban. Summa insarafa rajulu, tuma min cɛ min ye ciden ɲininka nin cogo la, ciden y'a jaabi, cɛ in taara. Faqala urduhu alayya, ciden ko a ye cɛ in sagi kana ma, a y'a sagi kana ma, a ye taa wele a kana. Fa akhaju liyarudduhu falamu yaraw shay'a. Sɛba wulila k'u bɛ taa cɛ ɲini ka wele ka sagi kana, ma foyi ye. A taara. Faqala, ciden ko haja Jibril ja liyuallima annasa dinahum. Awa, a ko min nana ɲininkali kɛ, hadamaden tɛ dɛ, nin ye Jibrila de ye, a nana pour ka hadamadenw ladɔnniya u ka diina de la. A nana pour ka hadamadenw ladɔnniya u ka diina de la. Hadisa y'a surunya ye min hadisa jan don. Wa qawlu taala, ni Ala ko wa ma tadri nafsu bi ayi ardi tamut, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ sa dugu min na, i bɛ sa dugukolo min kan. Qala Qatadatu ashiya istasara Allahu bihinna, a ko kow dɔ bɛ yen, o kow kɛrɛkɛrɛ ni Ala kelen pewu de. Falam yutla alayhinna malakan muqarraba wala nabiyya murassala, a ma malika minnu gɛrɛlen bɛ Ala la, a m'o bɔ o kow ninnu kalama, a ma nabi ɲuman min ye ciden ye, o tɛ o kow kalama. Ala kelen pewu de b'o kow dɔn. Inna allaha indahu ilmu saati, Ala de bɛ kiyama jɔ wagati dɔn. Fala yadri ahadun min annasi mata taqumu saatu fi ayi sanati aw fi ayi shahrin aw laylin aw nahar. Mɔgɔ si tɛ a dɔn kiyama bɛ jɔ wagati min, a bɛ jɔ san min na, i t'a dɔn, a bɛ jɔ kalo min na, i t'a dɔn, su dɔ wa tile dɔ, i t'a dɔn. Wa yunazilu alkhaisa, Ala de bɛ sanji jigin, Ala de bɛ sanji jigin. Fala ya'lamu ahadun mata yanzilu alkhais layla aw nahara, mɔgɔ si t'a dɔn sanji bɛ jigin wagati min, sufɛla dɔ fa tilefɛla dɔ a bɛ jigin, i t'a dɔn. Wa ya'lam wa ya'lamu ma fil arham, min bɛ denson kɔnɔ, Ala de b'o dɔn. Fala ya'lamu ahadun ma fil arham ajakaru am unsa ahmaru aw aswad aw, mɔgɔ si t'a dɔn min bɛ muso ka denson fana kɔnɔ, cɛ dɔ wa muso dɔ wa, a ka bile de finma don, i t'o dɔn. O ma huwa min don, a bɛ kɛ min ye, i t'o dɔn. Wa ma tadri nafsun maja taksibu gada, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ min kɛ sini i ka diɲɛ ko n'i ka lahara kow la. A khayru am sharru, yala i bɛ hɛrɛ de kɛ ou i bɛ juguman de kɛ, i t'a dɔn. Wala tadri ya ibna adama mata tamutu la'allaka almayitu qada. Hadamaden, i t'a dɔn i bɛ sa wagati min. A bɛ se ka kɛ i ka saya ye sini ye. La'allaka almusabu gada, a bɛ se ka kɛ e bɛ se ka masiba bɛ se k'i sɔrɔ sini. Hadamaden, i t'a dɔn i bɛ sa wagati min. A bɛ se ka kɛ i bɛ sa sini, a bɛ se ka kɛ masiba b'i sɔrɔ sini. Wa ma tadri nafsu bi ayi ardi tamutu, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ sa yɔrɔ min. Ayi laysa ahadu min annasi yadri ayna marja'uhu min al ardi, mɔgɔ si t'i da yɔrɔ dɔn dugukolo kan, a fi bahari amu barri aw sahali aw jabali. Yala e bɛ sa baji dɔ kɔnɔ wa, i bɛ gɛrɛ u bɛ yɔrɔ min ye yɔrɔ dala kelen ye wa, u bɛ e bɛ sa kulu de la wa, i t'a dɔn. Kulu kɔnɔna de la, kulu de kɔnɔ, u bɛ kulu de sanfɛ, i t'a dɔn. Wala n balimaw, ninnu fana ye wajibi ye yan. Mais Ala fule ka minnu fɔ ko ale de bɛ sanji jigin wagati dɔn, dɔnnikɛbaaw ko météo ko min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan don, u ko Ala ka dɔɔni min fɔlen nin ye kayibu dɔɔni ani minnu bɛ météo baara la, u ka dɔɔni cogo tɛ kelen ye. N'u olu bɛ sanji dɔn ko nin sanji bɛ na ou bien a bɛ na, i b'a sɔrɔ sanji in taamasiyɛnw n'a sababu Ala y'o kɛ de fɔlɔ. Mais ni Ala ma na ni sanji in taamasiyɛnw, olu bɛ fiɲɛ minnu suma, u bɛ ɛwa jate ta kalaya minnu na, u bɛ jate ta kabanɔgɔ minnu na, n'olu tɛ sanfɛ dun, olu ye sanji na wagati dɔn Ala kɛlen kɔfɛ ka sanji in dila dɛ. Olu y'a dɔn ni sababu ye, sababu minnu bangalen d'u bolo. Olu ma sanji na wagati dɔn ni ko dogolen ye dɛ, u y'a dɔn ni sababu bangalen dɔ de ye. Ala ye dɔɔni min d'u ma, ka masi minnu d'u ma, n'u bɛ fiɲɛ suma, u bɛ kalaya suma, u bɛ kabanɔgɔ lahala suma, u y'a dɔn ni o de ye. O yɛrɛ, olu ka dɔɔni sanji na wagati la ni Ala ka dɔɔni tɛ kelen ye. Ala ka dɔɔni ta ye dankaniya de, a bɛna a tɛna taa dɔn. Ninnu fana ta, olu y'u ka sababu bangalen min ye, u ye kuma kɛ ni o de ye. O bɛ se ka kɛ sababa ye, a bɛ se ka kɛ a tɛ kɛ. Olu bɛ se ka kɛ sanji bɛna bi, a tɛna, sanji bɛna sɔgɔma, a tɛna sɔgɔma, a bɛna wula fɛ. U bɛ se ka fɔ sanji bɛna wula fɛ, a tɛna wula fɛ, a bɛna fɔ sɔgɔma. Olu ta bɛ se ka wuli. Donc olu ka dɔɔni ni Ala ta tɛ kelen ye. Ko damadɔ fɔlɔ, Ala kɛlen kɔfɛ ka sanji k'a dila de, olu ka sababu bangalen minnu k'a la, olu y'a dɔn ni o sababu bangalenw de ye. O yɛrɛ a na kɛ sababa ye ou a tɛ kɛ sababa ye. Donc Ala ta, depuis Ala ma sanji sababu dila de fɔlɔ, Ala b'a dɔn. Ala ka dɔnni olu ta tɛ kelen ye, o tɛ kayibu ye. U y'a dɔn ni sababu bangalen de, et puis u ta a dankaniya t'u bolo. A bɛ se ka kɛ, a bɛ se ka kɛ a tɛ kɛ. Denmisɛnw fana ta, u bɛ kɛ appareil b'u bolo. Ni kɔnɔ sera degré dɔ ma, u bɛ appareil kɛ a la. Ni den ye cɛ de ye, a bɛ dɔn. Ni muso don, u b'a dɔn. Ayiwa, ni fila don, kelen don, u bɛ se k'a dɔn. Yala o ni Ala ko ale de bɛ fɛn dɔ min bɛ denso kɔnɔ, ni Ala ta ye kelen ye? Olu y'a dɔn de Ala kɛlen kɔfɛ ka den da ka ban, k'a kɛ cogo la, cogoya min n'olu bɛ se k'a dɔn. A bɛ komi depuis wagati min ni den kɔnɔ dafara kalo 4, Ala b'a malika ladɔnniya la fɔlɔ. Malika bɛ Ala ɲininka: n tigi Ala, cɛ dɔ wa, muso dɔ wa, kunnango dɔ wa, kunnadi dɔ wa? Malika in bɛ Ala ɲininka nin na fɔlɔ. Ala b'a fɔ cɛ de don ou bien muso de don, ou bien Ala b'a fɔ kunnadi don, ou bien Ala b'a fɔ kunnango don. O sɛbɛn malika y'a dɔn ou a ma dɔn? Mais a y'a dɔn de Ala kɛlen kɔfɛ ka ladɔnniya den dalen kɔfɛ. Donc hadamaden fana, appareil tigi kɔnɔ sere degré dɔ ma de, wa den dara, cɛya kɛra la, musoya kɛra la wagati min dɛ, ni olu fana y'u ka appareil k'a la, u b'a ka cɛya n'a ka musoya dɔn. O y'a sɔrɔ Ala y'a da kaban. Donc o ni Ala ka dɔɔni ta tɛ kelen ye. Olu y'a dɔɔni sababu bangalenw dɔ ye. Ayiwa, o dɔɔni in fana, i b'a sɔrɔ u b'a jɛ wagatiw dɔ la. Hali appareil in kɛlen kɔfɛ a la, a dalen kɔfɛ k'a kɛ cɛ, k'a kɛ muso ye, ni olu ye appareil k'a la ko cɛ de don, a ka ca dɔw bɛ na, a bɛ kɛ muso ye. U b'a fɔ dɔw ma muso, a dɔw bɛ na, a bɛ kɛ cɛ ye. U b'a kɛ kɔnɔ dɔw ma ko fila de don, a dɔw kelen de bɛ bɔ. A dɔw la, u b'a fɔ ko filani de don. A bɛ kɛ saba ni a bɛ kɛ naani. Ala fana ka dɔnni dankanalen depuis maniji tɔnni la denso kɔnɔ. Ala ka dɔnni b'o yɔrɔ de la. Depuis don min e ni muso ye jɛɲɔgɔnya kɛ, maniji donna denso kɔnɔ, cɛ dɔ wa, muso dɔ wa, a bɛ dafa wa, kɔnɔ b'a fili de, a tɛ dafa wa, sitigi don, sitigi tɛ, kunnago don, kunnadiya don, arijanaden don, jahanabaden don, a jɛman de don, finman de don, jogo ɲumantigi de don, jogo jugutigi, Ala de bɛ nin bɛɛ dɔn. Ala ta ye nin de. Ala bɛ nin bɛɛ de dɔn depuis maniji donna denso kɔnɔ. Ala bɛ nin bɛɛ dɔn. Mais ni appareil tigiw ye appareil kɛra, u y'a cɛya n'a musoya dɔn, sitigi don, sitigi don, i b'o dɔn, kunnago don, kunnadi don, o b'a dɔn, arijanaden don, jahanabaden don, o b'a dɔn, i t'o dɔn. Donc nin ko sugu tɛ komi k'u bɛ ko dogolen don, ou bien ni Ala ka kuma in bɛ ɲɔgɔn wele la. Ala ka dɔnni denso kɔnɔna la, den dɔnni denso kɔnɔna ani olu taw ka jan ɲɔgɔn na. Ala ta ye ko dogolen don, mɔgɔ si t'o dɔn ni Ala kelen pewu tɛ. Mais olu tɛ den in dɔn ko cɛ don, muso don, fo a dalen kɔfɛ Ala bolo. U b'a dɔn ni Ala ye sababu bangalen minnu d'u ma. O yɛrɛ, a wagatiw dɔ la, a n'a bɔ a sira fɛ, a wagatiw dɔ la, u n'a jɛ. Inshallah, wagati sera yan. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Luqman.